بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، حمدا كثيرا طيبا مباركا فيه. اللهم صل وسلم وبارك على نبينا محمد وعلى آله وصحبه أجمعين. اللهم اهدنا واهد بنا واجعلنا سببا لمن اهتدى. اللهم اجعلنا هداة مهتدين غير الضالين ولا مدلين. اللهم أرنا الحق حقا وارزقنا اتباعه، وأرنا الباطل الباطلا وارزقنا اجتنابه، واجعلنا من عبادك المخلصين. حديث اليوم: قال رسول الله صلى الله عليه وسلم: كل أمتي معافى إلا المجاهرين، وإن من المجاهرة أن يعمل الرجل بالليل عملا ثم يصبح وقد ستره الله فيقول: يا فلان، عملت البارحة كذا وكذا، وقد بات يستره ربه، ويصبح يكشف ستر الله عنه. صحيح البخاري. Hadith du jour. Le prophète, un-Nabi, sallallahu alayhi wa sallam, a dit: toute ma communauté peut être pardonnée, sauf ceux qui divulguent leurs péchés au grand jour. Et la divulgation consiste à ce que l'homme, après avoir commis un péché la nuit et parvenu au matin, se mette à dire: oh un tel, j'ai fait hier telle et telle chose. Son Seigneur l'avait pourtant couvert toute la nuit. Et le matin, il dévoile lui-même ce qu'Allah avait caché. Hadith rapporté par Al-Bukhari et Muslim, recueilli dans le livre Riyadus Salihin, le jardin des vertueux, numéro 241. Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuhu. Ambe ala tano, ambe ala barkada, amba ngini ala fe, ala kan kanda, ala kan jidi kandala, ala kan labaya. Ala kan kishi kaburu torama, ala kan kishi lahara gelama, ala kan kishi jahannama tasmama, ala kan ando aka aljine kono naka hinay. Bi hadisa ala ka chide sallallahu alayhi wa sallam aku: كل أمتي معافى إلا المجاهرين. نغمانتو بلا جني يفبكو يه، نغمانتو بلا جني يفبكو يه، فنا كرا مغو يه، مموكا جرمو وبا بانجي مغوري يه، مموكا جرمو بانجي كنكا. وإن من المجاهرة أن يعمل الرجل بالليل عملا. كجرمو بانجي أتي مغمي أي جرمو كودك سوفي ثم يصبح وكفى ندو جلا وقد ستره الله كسر الله يا السترة الله كالسترة فيقول: أبي كنتو يا فلان إيكارسا، عملت البارحة كذا وكذا، كن شرا نينك، وقد بات يستره ربه كسر وسوفه أيجمكم على يا سترة، ويصبح يكشف ستر الله عنه. دوبجي أبو وسترة فين على يا سترة أبو وبانجي مغوي كسترون فين بوا عليه ركع. ni hadisan be Bukhari kono. Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh. Kira ka manto abe tlan kata tlairoman fla. A tlairoman folo ode
ummatul ijaba o de ye mun ye ala ka wuli jaabi mun tugula kira kɔ sallallahu alaihi wasallama. A filanan o de ye ummatu da'wa o de ye mun mako bɛ da'wa la an kana ka mun wele ka na ala ma. Yahudiyaw b'a la, kerecɛnw b'a la, filankofow ni mɔgɔ tɔ ninnu bɛɛ lajɛlen bɛ don a kɔnɔ. N balimaw, hadisa laɲini ye min ye o de ye ka an ka dɔnniya ka jidi, ka an ka limaniya ka kurakuraya ani ka baara kɛ ni hadisa ye. Sabanan o de ye k'a lase mɔgɔ wɛrɛw ma. Ala ka ciden sallallahu alaihi wasallama a ko kullu ummati, a ko n ka manto bɛɛ lajɛlen ko yafa bɛ kɛ u ye, ala bɛ yafa o ma. N ka manto ni hadisa nin kɔnɔ samaha al-allama al-sheikh ibn Uthaymin ale ko o de ye ummat al-ijaba, o de ye manto ye min ye ala ka weleli jaabi, min ye ciden ka weleli jaabi sallallahu alaihi wasallama. معافى يعني قد عافاهم الله عز وجل. yafa bɛ kɛ mɔgɔ mun ye o de ye ala yafala mɔgɔ minnu ma. ilal mujahirin, mun b'u ka jurumu bange ninnu bɛ tila, o bɛ tilan ka taa tilayɔrɔma fila. A fɔlɔ, mɔgɔ min a ye jurumuko dɔ kɛ dogo la, a tila ka taa bange mɔgɔw ye. A filanan o de ye mɔgɔ ye min bɛ ka ala sɔsɔ kɛnɛ kan, ale yɛrɛ b'a dɔn k'a fɔ ko sigiriti min ye haramu de, nka a b'a ja fariya ka na kɛnɛ kan k'a ka sigiriti min bɛɛ ɲɛfɛ, a mako foyi t'a la. A b'a dɔn k'a fɔ sunkuru tigɛ ye haramu de, jurumuba de b'a la, nka a bɛ sunkuru tigɛ minɛ ka a tigɛ da a kan na ka tagama kɛnɛ kan, bɛɛ ɲɛ b'a la, a mako foyi t'a la. Donc ninnu bɛɛ bɛ don nin groupe nin kɔnɔ, al-mujahirin, mun b'u ka jurumu bange. N'i ye jurumu kɛ, i ye kojugu dɔ kɛ, ala y'i sutura, i fana k'i yɛrɛ sutura. I ka astaghfirullah, i k'o caya, i ka tubi ka taa ala ma. Tubi ye mun de ye? I ka ɲimisa, i ye min kɛ i ka ɲimisa, i ka ŋaniya siri k'i ta ɲɔgɔnna kɛ cogo, ka décision ta ka ɲɔgɔnna tɛ kɛ cogo. Al-mujahirin a filanan ye min ye? Mun bɛ ala sɔsɔ kɛ kɛnɛ kan, ka dulɔ min kɛnɛ kan bɛɛ ɲɛfɛ, ka sigɛriti min kɛnɛ kan bɛɛ ɲɛfɛ, ka kamaletigɛ kɛ kɛnɛ kan bɛɛ ɲɛfɛ. Nin bɛɛ bɛ don a kɔnɔ. A fana ye jurumuba dɔ ye. Ala ka tubi nɔgɔya bɛɛ lajɛlen ye. E taara boîte de nuit la, i taara disco la, i taara dɔnkɛyɔrɔ la, kana lakale mɔgɔ wɛrɛ ye. Tubi ka taa ala ma, tubi ka bɔ i ka jurumuko ninnu bɛɛ lajɛlen la. E taara hôtel la ni dɔ ye, kana lakale mɔgɔ ye, i ka tubi, i ka jurumuko ninnu bɛɛ dabila, kana lakale mɔgɔ wɛrɛ ye. I ka profil kan, i ka statut kan, kana fɛn bila fɛn min ye jurumuko ye ka yira mɔgɔw la. O bɛ kɛ sababu ye i bɛ ka jurumu publicité de kɛ. Tu fais la pub du péché. Ala k'an bɛɛ kanda, ala k'an laban ye. N balimamuso, i b'i ban ka hijabu dɔn, ka mèche da i kun na, ka fani surumanw dɔn ko funteni bɛ yen.
i fana bɛ don ni halisa nin kɔnɔ dɛ parce que i bɛ kɛ sababu ye ka jurumu publicité de kɛ i kana k'i farikolo bɛɛ de sutura jurumuba de b'a la dɛ ka bɔ i b'i ban k'i farikolo sutura i senkala bɛɛ bɛ kɛnɛma i disi i kɔ bɛɛ bɛ kɛnɛma ala ka tubi nɔgɔya bɛɛ lajɛlen ye